denmisɛnninw na n'u nana ka bɔ ekɔli la ka n'a to a b'a dɔn ka bɔ tile kɔrɔ tile in ka farin yɛrɛ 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 n tun ye samara dɔ san Musa ye awɔ a bɛ tɔgɔ bɛ fan si fɛ parce que ne tɔgɔ cɛnnen bɛ sigida bɛɛ la aw de don mɔgɔ fila t'aw kɔ n y'a mɛn ko aw de don et puis je suis sûr n b'a dɔn k'a fɔ aw de don n kana n tɔgɔ ma daminɛ dɛ sɔn n bɛ tɔ bɛlɛ fa Musa bɛ ka ne wele mun i ka nɛgɛso di an bɛ taa ci la yan k'an ka nɛgɛso d'e ma taa f'i fa ni ba ka dɔ sama di ma mun na ne ka nɛgɛso tɛ d'i ma falatɔ den i ka sigilen ne b'a dɔn sokɔnɔna min bɔ i y'o sigilen don k'i kun biri kasi ni mun de kɛra mun b'i la kɔngɔ b'i la ou bien minɔgɔ b'i la Malum na takut dengan. Ko kulenga wa na noro kulenga fansa isikia ero koni ede baruge ne fe kumashi fe yo ebe ta ko kulenga ha imaro kulenga fani ma segida doni ha o ni tara igana meyame edunia ifara kosogo Musa juga bawa Alisa Nam ta kana suko ha di don sere kani ko yame Abele todi ni nere jili don taro mune ben soro me Musa ben na soro ya biye ko ni ji Alisa Musa maseya ha afaka boy be dem netanu fe Musa be faka boy Manu Musa e kon na fakal saka gol kumaji Mama jigi jana Musa afebe ke kuere la strala Tega mnombra Mana dulu ko dumini wa kan wakati beke wala kan jone ma ko dumini tane bolo dumini be bana man tan kulu ibe saraka diya yala la tento ko dumini o te dumini yo eteo ne mena tubi ka blenye ka biga jien yalla la kana me sora go dumini ne dedo eta sane no rebi ne bolo eta sane de ne bolo ti fani banyino ka dumini ni ga dima e bi kan nan tan kula yalla ne ka tubi ke ka bre enyi illa ona ma yanju mene kama korati ko no ko ne blalino e kama yanu dumini to ku yemi ne adi baje ma baje ado ara to tora mi ne tara di sakama eteo iti so mo ko yinu ga dumini to bi ga dima ibita ke yalla jien nyefe kimi jone ma ko dumini te dumini yo Gi soanya go dumini. Ibonye. ne mare ma ne ma tanto ne bora ne solla abota wala ne ma dumunne ne nana fana o dumun bana ne mare ma ta wona ta fani bawo ma fe kulu dumun ne ma ala ne bane tayila jon wuli ya tan yala ne dumun to so
Anglais. Nse. Ganser. Enne ɲɔgɔn ye. Ne tɛmɛra sigilen na dɛ k'a ma dumuni kɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Fɛnkɛ musaka bɔ ekɔli la ka na a ma dumuni kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di? Musa k'e ma dumuni kɛ e taara o de fɔ Bɛngali k'e ma dumuni kɛ. A ma taa fɔ ne taara sigilen bɛ. A fɔ bɔra yan k'e sɔrɔ yen nɔ ka taa f'i ɲɛna. Musa jogo wɛrɛ tɛ Musa la yan nin kɔ. N'an f'i ye mɔgɔ bila ɲɔgɔn na yan wa Musa kelen ka ne ni n cɛ kɔ don ɲɔgɔn na tan ni. Mais denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ o. Denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ ne de ye nkalon tigɛ. Ah grand sœur ne ko denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ. Ne de ye nkalon tigɛ. Lala denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ sa. I dun ka sabali i k'i miiri dɛ. I k'i miiri wagati tɛmɛra yani fɛnkɛ ka na dɛ bajɛ ka na dɛ. E bɛ n'i jɔ k'e bɛ sinikan de fɔ ne ɲɛna Bɛngali. Sinikan tɛ o. Bɛngali filili yɛrɛ ma o la. Sinikan tɛ o. E ka degun an bɛɛ dɔ k'a la i ka denko ko la. Sababu nana i ye dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ta nana i b'a fɔ Musa de kɛra ne ka sababu ye. Musa de ye sababu ye ni Musa kuma ne tun bɛ den sɔrɔ. Ayi Musa kɛra Ala ye. Musa kɛra Ala ye. Musa i tɛ sabali ka ne ni mɔgɔ. Non mais est-ce que bajɛ yɛrɛ bɛ nin kala fɛnkɛ bɛ nin kalama Bafin bɛ nin kalama. N y'a sɛgɛsɛgɛ e bɛ ka nin kɛ cɛnin na yɛrɛ Bafin t'a kalama dɛ Bafin tɛ foyi. Ni Bafin b'a kalama dun. Bɛngali. K'i bɛna ne dɔgɔya yan dɛ. Ne grand sœur de sa ne min dɔgɔya sa ne nana tiɲɛ de f'i ɲɛna. E tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn de ye ne ya. I tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn de ye ne. Tiɲɛ tɛ balimaya sa o. Kana na fɛn bɛ ne dɔgɔya Musa nɔfɛ. Kana na fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya ne de Musa b'a bɔ. Mais denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ. Denmisɛnnin tɛ nkalon tigɛ grand sœur Musa la ye sa. Ayi ne de ye nkalon tigɛ i b'a dɔn. Bɛngali ne de ye nkalon tigɛ sisan. E bɛ fɛ ka ne bugɔ ko puisque ko ne y'o kɛ Musa la e k'o kɛ sa n bugɔ i k'i yɛrɛ sɔrɔ. Sɔngɔ nɔ Bafin. Awɔ e ka ne bugɔ i k'i yɛrɛ sɔrɔ. Bafin bɛna sɔrɔ. Abda tɛmɛ so kɔnɔ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na subaga kɛ kɔrɔ mɔgɔ tere jugu kunango i tɛ ne ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na sigida la yan dɛ mɔgɔ kunango wololen mais Bɛngali e y'i ta kɛ a tɔ ye ne ta ye bon n ka so n tɛ fɛ k'i ye n ka so n tɛ fɛ k'i ye n ka so da i ka so i ka to yan dɔn kana se n ka so tuguni kana se n ka so awɔ e b'i ta fɔ ne bɛ maa sɔrɔ ne bɛ taa n kanabara maa ɲɛna awɔ kana se n ka so tuguni kana se n ka so tuguni i b'o f'i yɛrɛ de o e b'o f'i yɛrɛ de da i ka so kana se n ka so tuguni dɛ kana se n ka so tuguni i kɛ dɛ mais ne tɛ jigin mɔgɔ la n bɛ jigin e Musa de la n'i ye kɔlɔkɔlɔ ye i kɛlen ka nin bɛɛ bila ɲɔgɔn na sigida la yan nɔ mɔgɔ tere jugu kunango i tɛ t'i fa n'i ba ɲini hali sini n bɛ n ka bajɛ layɛlɛn sanfɛ n jeli de tɛ ne jeli de don hali sini n b'a layɛlɛn sanfɛ ne de y'a wolo ne m'i wolo koyi ne m'i wolo e tɔmɔna de ka na di ne ma mun de kɛra ɔ e bɛ bɔ so k'e bɛna ne dɔgɔya o tuma mun de kɛra.